ko kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u walimadɔn bɛɛ lajɛlen kan an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Boubacar Sidiki jamana kunnafoni a b'o de maa na nka a bi sɛbɛn tubabukan na n'a sɛbɛnna dabaji karamɔgɔw ani sɛbɛnfura dunkew Boubacar Sidiki i k'a dɔn an bɛ tugu olu kɔ u ye min sɛbɛn ni k'a lajɛ k'o bamayɛlɛma bamanankan na Boubacar Sidiki n y'a f'i ye ni kilisi dir'i ma bamanankan na n'i y'a fɔ Surakakan na a kilisi minɛ man di siga t'a la min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Ahmed Jakite min ye Bundeniku ye Subahana machine o ye Sylvie ye i k'a dɔn YouTube ka taa fara Facebook kan ka se k'an ye o la min ye ayiwa Sylvie ye ale bolo b'o la e ni ne fila tɛŋunen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛ sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ an bɛna lajɛ k'an da don a la sɛbɛkɔrɔ ta ko dun bɛ gɛlɛya drapeau don wa maa kalandenw ka kuma ka ca an ka kuma kɔni man ca o i ka kuma de i de bɛ kuma don da kɔnɔ Boubacar Sidiki Ahmed Jakite n'i labɛnna tɔ ta anw na bilen Daba Tunkara n'i k'i yɛrɛ la sa n kɛra mɔgɔ Daba Tunkara mun kɛra ne ko mun b'i nɔfɛ bi ne de b'i la mun de b'i nɔfɛ bi ayi ne mun kuma cogo tɛ mun b'i nɔfɛ bi n bɛ fɛ k'i ɲininka wala je t'aime comme ça kamalenkɔrɔ fɔlen i kɛra mɔgɔ ni min nam a ye tɛmɛ ni kuma ye kɛ ayi i mɛ don mɔgɔw kɔrɔtɔlen don karamɔgɔ Daba Tunkara ne ko bala cogo bɛ di Boubacar fi Boubacar Sidiki tiɲɛtigi to ma kɔrɔfɔ ɲɛna Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Boubacar Sidiki i k'a dɔn kɔɔrikala de ka jugu fini ma siga t'o la a ko Mali kɔnɔ Boubacar Sidiki k'a daminɛ san 2005 ka n'a bila san 2019 la n'i ye jatew bɔ san dɔw la ka n'o fana fara a kan Boubacar Sidiki k'a dɔn hadamaden jigi bɛ waro Mali tɛ yiriwa Mali ɲɛtaa tɛ sabati fɛn bɛɛ lajɛlen kelen bɛ majɛ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn foyi ma Mali sigi a senzabara kɔnɔ ŋanamu ni sonyani ani bingali min ye jamana maa kananibaw ye Boubacar Sidiki k'a dɔn kadiribɔ a bɛ sɛmɛ olu de la kosɛbɛ o de la min kɔni ye duwakun kelen ye sigikafɔ a n'an ka hakili jagabɔ jamana in bi dangan min na a ɲɛna o cakɛda min sigira ni ka fara cakɛda tɔw ka waridunko kɛlɛli la Office central de lutte contre l'enrichissement illicite o tile ye min ye Seyidina Umaru Jara i k'a dɔn a kɛrɛfɛ polisi judiciaire o ɲɛma tun b'a kɛrɛfɛ min ye Abu Sidibe ka ale de kun bara ka polisi directeur national de la police a kun bara k'o jɔda ni k'o fa directeur général école maintien paix Alioune Blondin bɛ yen o kun bɛ yen délégation spéciale mairie commune 4 na o kun bɛ yen ka taa se maa wɛrɛ caman ma min ye polisi judiciaire ɲɛmaa ye Abu Sidibe a y'a jira k'a fɔ nin min daminɛnen filɛ a bɛ kɛ sababu ye hakiliw ka jagabɔ kologiriw ani dulomaw Boubacar Sidiki min kan ka sigi sen kan waasa ŋanamu ni sɔni a bɛ dabila jamana kɔnɔ cogo min o ma siri jamana si la dugukolo sanfɛ k'o yiriwara o de la a y'a jira k'a fɔ makariko don sabula cakɛda yɛrɛ minnu ni olu bilalen don ŋanamu kɛlɛli la Boubacar Sidiki a k'i b'a ye k'a fɔ sɔni barika ka bon olu ka fan fɛ kosɛbɛ sabula a ko hali min ye lakana tigilamaw ye Boubacar Sidiki kuma caman olu yɛrɛ fana bɛ keleku juges b'a la Boubacar Sidiki ka taa se ɲininka jamana kadiriba wɛrɛ ma a ko nin damanda n'olu ma hinɛ ka makari jamana na Boubacar Sidiki k'a dɔn sɔni a dabila man di o tile a nafuradama ka se bi ma a ye fɛn caman ɲɛɲini ka fɛn caman ɲɛdɔn Seyidina Umaru Jara ale min kun ye Office central de lutte contre l'enrichissement illicite i k'a dɔn mumu ni gindo i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ u ka nin duwakun kelen ɲɔgɔn ye hakilinaw don dabaliw de don minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan n'a kan ka kɛ badabada ye sabula olu ye baaraw daminɛ ka se bi ma u bɔra fɛn minnu ni fɛn minnu ka jamana in kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɛ maa jigi waro siga t'a la u ka service daw Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ ayiwa n y'a f'i ye cogo min lakana tigilamaw olu kɔni jɔyɔrɔ ayiwa ŋanamu na a bɛ taa se fo sabanan ma a ko ŋanamu maa min b'a kɛ min b'a minɛ nin bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen service de douane ani jamana sariyabow Boubacar Sidiki i k'a dɔn ŋanamu a fanga ka bon nin cakɛda ninnu na kosɛbɛ min ni min b'a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa a bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka jamana pɔcɔ ni ka jamana ni ka a hakilina
na k'a segin kɔfɛ cakɛda minnu bɛ yen ni sɔrɔba b'u la minnu kan ka jamana sɔrɔ yɛrɛ de jidi ka wari bila wagande kɔnɔ douaniers b'a la Boubacar k'a dɔn kiiribulon b'a la l'impôt ani polisiso nin kelen o kelen Boubacar n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa jateminɛ i b'a ye k'a fɔ majɛba bɛ yen i k'a dɔn ayiwa min ye waridunko lahalayaw ye o de la o tile a ka wuli ka jɔ ni jateminɛ na san 2019 fo 2023 min ye ayiwa ŋanamu sɛbɛn 29 Boubacar k'a dɔn u y'o de ta ka di kiiritigɛlaw ma wari min dunun'o n'a jate bɔra miliyari 25 n'a kunkanfɛ min ye ayiwa dugukoloko ye ani minnu y'u ka wari don minɛnw na minɛn nafamaw o k'a dɔn o bɛ taa se fo 136 ma Boubacar k'a dɔn n'o y'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min ye dugukolo gansan ye a bɛ n bolo yɔrɔ ɲuman na o 368 wari ninnu don o fana caman na o fana bɛ da miliyari 20 ni kɔ kan n'o tɛ Boubacar k'a dɔn o tile ka sɛgɛsɛgɛli min ye 2005-2019 jamana yɛrɛ ye nafolo min n'o bɔsira ka bɔ jamana bolo miliyari 1 ani miliyari 266 o de tununna o de ma se ka don jamana kɔnɔ n'o wari dunkun sɔrɔla Boubacar k'a dɔn nafa min ani jɔyɔrɔ min b'o la maa t'o fɔ maa ye a ko k'i bɔ a la min kɔni o tile Boubacar k'a dɔn miliyari 1 ani miliyari 266 Boubacar k'a dɔn jamana den minnu y'o salo u ye jamana gwa kamana na sabula n'i y'a ta k'a lajɛ wari n'o tun bɛ jamana bolo k'a donna donda fɛ min ye dɔgɔtɔrɔsoba 264 i n'a fɔ hôpital du Mali ɲɔgɔnna a tun bɛ se k'o jɔ centre de santé de référence n'o ye CCRS ye Boubacar i k'a dɔn min ye jɛmata ye a bɛ se ka o 1,000 ani 767 jɔ Boubacar o k'i bɔ yen min fana ye 3e point ye a bɛ se k'o ɲɔgɔnna 42 wari min bɛ se ka nin bɛɛ kɛ Boubacar k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen taara janjanga wɔrɔ fɛ a ko ayiwa bankiba min bɛ yen n'o ye Badi ye o y'a jira k'a fɔ san o san ale yɛrɛ kɔni wari min bɛ kɛ majɛ ye ale ka kɛsu kɔnɔ miliyari 148 Boubacar k'a dɔn o fanga ka bon kosɛbɛ farafinna yiriwali ani farafinna ɲɛta a bɛ gɛlɛya Boubacar k'a dɔn ŋanamu ni sonyani barika bonyana kosɛbɛ Mali kɔnɔ a kɛra an joli dɔ ye Boubacar ni jateminɛ ma kɛ ka hakiliw jagabɔ a ko k'i b'a ye k'a fɔ an ka soli ka wuli a tɛ fɛn ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye Alpha So ka sɛbɛn don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ tugara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'informateur kunnafonitigi l'informateur olu fana y'a sɔrɔ min ye EDM a fɔ primature o ka kunnafonidi sira fɛ n'i y'a lajɛ min ye ntɛnɛn tɛmɛlen n'o bɛnna décembre kalo tile 16 ma san 2024 ko min ye anw ka premier ministre kura ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga premier ministre do wa ministre de l'administration territoriale de la décentralisation fana do a kɔni a sigilen kɔfɛ a taara cakɛda fɔlɔfɔlɔ min na ni bɛɛ lajɛlen ko tabarikala ko taama ye ko a taama a kun ɲɛna o de ye EDMSI o taama in o bɔla ka kɛ décembre kalo tile 5 san 2024 tile 10 ani kɔ o kɔfɛ min ye sigi filanan ye o kɛra primature la ani maa minnu ye ɲɔgɔn ye i bɛ u dɔn wa min ye association des professionnels de banques ye banque baarakɛlaw ka taa se association des consommateurs du Mali ma min ye direction nationale de l'énergie ye ka taa se min ye commission de régulation de l'électricité et de l'eau ye président directeur général de Star Oil nin bɛɛ lajɛlen welela ka taa sigi premier ministre ɲɛkɔrɔ waasa a ye bɔli min kɛ décembre kalo tile 5 tɛmɛlen san 2024 min ye laɲiniw ye n'o de ye fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ hakilinaw ka jagabɔ kurantigɛ banbali min n'o bɛ senna fura ka sɔrɔ o la teliya la wa min ye ministre ye a ko min ye maa ninnu ka nin sigi filanan ye a n'u ka sigi kɛnɛ kelen kɔnɔna na u kɛlen y'a jira k'a fɔ min ye jɛkuluw ye minnu dun bɛ taji di EDMSA ma olu ka nafolo bɛ kunbala na wa o nafolo minnu bɛ kunbala na min ye bankiw fana ye olu fana y'a jira k'a fɔ k'olu ka juru caman bɛ nin taji ladonna ninnu fana na min ye wariko ye k'a ɲɛ ka ɲini nafolo min bɛ se ka sara fa minnu fɛ teliya la o baaraw fɛɛrɛ ka tigɛ joona wa ministre ye fɛn min ɲini n'o ye premier ministre Ablaye Mayiga ye o de ye ko min ye EDMSI
a tun bɛ courant di bɛɛ lajɛlen ma ni da min ye o ko yɛlɛma ka don o fana na maa minnu bɛ yen n'o ye usine batigiw ye courant bɛ di an fantan ni kilo ma da min na a man ka di usine batigiw ma o la o tɛmɛlen kɔ kokura min ye jatebɔ ye ko o jateden o ka sigi EDMSA direction ba kɔnɔ nafolo minnu n'olu bɛ don o bɛ na an kani an bɛ wari minnu an bɛ crédit minnu ta compteur conventionnel bɛ minnu bolo olu minnu na facture d'i ma i kan ka wari minnu sara EDM ka bolofaraw la o nafolo bɛɛ lajɛlen ka se ka kamara ɲɔgɔn kan wari min bɛ bɔ ka don taji da fɛ ani wari min bɛ sɔrɔ EDM fɛ taji feere courant feerelen kɔ o nafolo o hakilinaw bɛɛ lajɛlen ka jagabɔ ka ɲɛsin o taabolo ma n'o fana bɔla yen énergie a bɛ se ka nafolo musaka sɔrɔ ka bila a yɛrɛ kɛrɛfɛ cogo min na misali premier ministre y'a jira n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye CFA wari miliyari bɔɲɔgɔnko o ka kɛ bilankɔrɔ ye énergie direction ba kɔnɔna na waasa ni gɛlɛyaw wulila a bɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ joona cogo min ko bila yen n'a fɔra bɛ bila a tɛ taa d'u ma koyi a bɛ bila compte de la énergie to a la o b'a fɔ de n'u y'a fɔra an b'u fa o bɛ se ka kɛ cogo di an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka bɛɛ ɲɛ t'a la ka wari bila Mali kadiri ni wari in bɛ yen walahi o bi sɛbɛn dɔw dilan nganamu dɔw poyi o b'a salo o de man kan n'o tɛ minisiri ye nin fɔ dɛ nin kuran tigɛba in ko nin ka ban pewu wa nin ka fila an kɔ an ka ɲinɛ nin kɔ bawo jamana in k'a belen filɛ nin kuran tigɛ banbali min dingɛ kɔnɔna na jamana ka wuli ka bɔ nin kɔnɔna na ni fɛɛrɛw ni hakilinaw ye joona fɛɛrɛ minnu tigɛla banki baarakɛlaw fɛ maa minnu bɛ don ni taji ye minnu ye consommateurs ye énergie bolofara n'o y'a service technique ye nin bɛɛ lajɛlen de kɔni ye hakilijagabɔ kɛ k'o kɛ gafe ye ka taa di premier ministre ma a y'a jira fana k'a fɔ min ye hakilina ninnu ye anw ka yɛrɛya n'o y'an ka souveraineté ye k'a fɔ k'anw de bɛ na segin CEDEAO jamana wɛrɛ ma wa ka taa courant ɲini o ka fan bɛɛ ye min ye anw ka machine minnu bɛ yen n'olu salen don n'u tɛ ka wuli a bɛ san caman bɔ bi o bɛɛ lajɛlen o ka wuli techniciens hali n'u bɛ bɔ diɲɛ kabanɔgɔ de la sa o ka na n'u o ye min ye machine ninnu ye o ka larawe u ka wuli ka jɔ u sen kan an ka se ka baara ɲuman kɛ courant tigɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲinɛ a kɔ courant ka kɛ bada ye nin ye n ko sɛbɛ fɛn min y'a sama ka bɔ l'informateur kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ Boubacar Sidiki sendo jilama na maa min kɛ bozo ye n'i y'i sen fila sama ka bɔ i ɲɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 100 ani siɲɛ 7 Musa Bilali Siribe fulakɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Karimu Keita a y'i kanbɔ jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ fɔlɔ Karimu ni bɛɛ lajɛlen ko a ma Kacho Boubacar Sidiki Kacho e ko sen a yɛrɛ ta e ko a t'a fɛ k'i kun bɔ de sɛbɛnnikɛla ko Kacho kɔni a t'an bɛ ayiwa jalaki bin min ye tubabu jamana sariyatigiw fɛ yen ko ale to a tiɲɛna i k'a dɔn ale to a tiɲɛna ni nka ale nege bɔ diɲɛna ni maafa kuma ye o kuma ale ka jalaki a b'a bɔ k'a bin min ye Reporters sans frontières kunnafonidila minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan diɲɛsɛgɛ 4 jamana kan ka taa se le Sphinx Boubacar Sidiki ani kunnafonidila kɔrɔ dɔ bɛ yen i k'a dɔn ex-reporter Express Paris sɛbɛnnikɛla ko a ko Kacho ka ayiwa hakilina na a ko minnu dalen bɛ k'ale sɛgɛrɛ faso la maafa ko kuma i k'a dɔn o ye gɛlɛya ye sabula n'a fɔra k'i kɛra sababu ye ka maa dɔ bɔ n'a nin na a ko i k'a dɔn i ka hadamadenya a bɛ don galama na kunnafoni minnu n'olu carinna san 2016 ka n'a bila bi la Boubacar Sidiki k'a dɔn ko ni ko dadalen don ɲɔgɔn kan sabula Karimu ayiwa Keita n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ye a ko maa minnu ye ko in zuguba ni ka ko in kɔni lama fo ka a jidi i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye kunnafonidila dɔ ye i k'a dɔn o ye sɛɛrɛ ye o kuma ale bɛ jalaki bi o kan an baarakɛ ɲɔgɔn min ye Burama Ture ye ala k'a hinɛ Boubacar Sidiki Burama Ture i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye ayiwa nin kunnafonidila in ye o ka sɛɛrɛya la o ko olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli bannen kɔfɛ olu dɛngɛnyana n'a ye ka i k'a dɔn ayiwa sɛɛrɛya sɔrɔ k'a fɔ Burama Ture fa cogo i k'a dɔn a kun minɛnen de don ayiwa sécurité d'état la i k'a dɔn a na kɛ o y'a sɛbɛkɔrɔ degun in laban kɔni de kɛra a yɛrɛ faali kun ye sabula i k'a dɔn laban a salen n'u y'a dɔn k'a sara u y'a melenge dɛbɛ dɔ la Boubacar Sidiki i ka sɔrɔ k'a don pick-up jɛman dɔ kɔnɔ ni ka bɔ n'a ye ayiwa min ye sécurité d'état ye a donnama in kama tɔkɛ in ka kuma de nin ye a ko o bi kɛ don min Boubacar Sidiki k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra Karimu Keita ɲɛna président Ibrahim Boubacar Keita den
denkɛ a saya ani a faali bɛɛ lajɛlen kɛra jɔlen ɲɛna a ye sɛɛrɛ ye o k'i bɔ yen min ye ayiwa DGSE ɲɛmaakɔrɔ min bɛ Musa Jawara a ko i k'a dɔn k'a kɛra o ɲɛna ani maa caman wɛrɛ Bakasiri k'i k'a dɔn olu ale b'o sariya nin kuma min fɔra tubabukan in fɛ ni journaliste don Karimu ko o de ye kalo ye ale bɛ nin kunnafoni in bɔ min ale ka nin kunnafoni n'o bi ayiwa a jira k'a fɔ ale Karimu ye ayiwa maafala ye o kuma ale bɛ taa da bɔgɔ jɛnɛ ka tubabu jamana na Bakasiri nin kuma ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ ko in ma kɛ bi sabula i k'a dɔn ko ninnu dadara ɲɔgɔn kan a waati mɛnna a don seba bɛɛ bɛ Karimu ye jamanakuntigi denkɛ don o tɛmɛnen kɔ Assemblée nationale i k'a dɔn o dankɔrɔba don ne jɔ nin kuma in fɔ nin don dɛ n ye nin fɔ a don dɛ ni hakili b'a la n ko sani Karimu ka girin k'a bɛ kɛ député a ka fɛɛrɛ kɛ Burama f'ale ko la a tiɲɛ n'a nkalon a k'a bɔ a ɲana n'a ma bɔ ɲɔgɔn na a bɛ san kɛmɛ kɛ a tɛ bɔ a nɔfɛ a bɛ cogo di a fila da lanɔgɔ kɔnɔ a bɛ cogo di Bakasiri sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko ninnu ta k'a lajɛ i k'a dɔn tubabukɛ in a ko Karimu Keyita ka nin ŋaniya jira in sariya bunna ko kan a tɔgɔ de ko Tibo Rutin directeur général i k'a dɔn awa RSF a ko Karimu kɔni b'a ɲini de k'olu babali sabula ni maa bara ka kuma fɔ ni k'i bɛ taa n'o ye bɔgɔ jɛnɛ kan a ko o t'olu siran olu ka baara ye kunnafoni di ye kunnafoni dilaw makarani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na olu b'o kɛ Burama Ture ka faali fɔ olu ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ o don kunnafoni minnu b'olu bolo o jɛlen don o dalen don ka kunnafoni na n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa tubabu jamana sariyatigiw ka bunako kan olu jɛlen don n'o ye n'o tɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ min kɔni ye nin hakilina ninnu ye kunun ko i b'a ye k'a fɔ kunna caman jarina nin ko in na maa minnu ni ayiwa Karimu kɔni kelen bɛ ka jalaki b'u kan ko olu de kɔni kelen bɛ ka nkalon da la Burama Ture ka faali la a k'i k'a dɔn ale kɔni bɛ taa jira ayiwa tubabu sariya la u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔla u jalaki don i k'a dɔn ayiwa min kɔni ɲangini ye o ka dɔw kan sɛbɛnnikɛla ko min ye nin kunnafoni yɛrɛ ye cɛ kelen bɛ yen min ye Fasira Adama Darame ye o kɔni ye kuma in sɛbɛn kɔrɔfɔ ni ka a dunu fɔ sabula Burama Ture bi sa don min i b'a ye k'a fɔ a tun b'ale bolo baara la journal min ye Le Sphinx ye i b'a ye k'a fɔ u ye kunnafoni min di sabula sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ min kɛra Mali gendarmerie fɛ olu ye kunnafoni laban min di Bakasiri i k'a dɔn o kɔni o dulonnen don sabula gendarmew kun ko Burama Ture ko a ye yeliko laban min kɛ a yɛrɛ tun b'a k'a ka kɔɲɔko labɛn a taara o sɛbɛnko ani mairie fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min kɔni ye tubabuw ka sɛbɛn ye olu kɔni y'a dira gendarmew ko enquête min kɛra ko Burama tunu n'a yɛrɛma de ko a ma kɛ maa kɔni ma k'a tunu ni sababu ye i k'a dɔn tubabu journaliste ko o ye kalo ye ka sababu kɛ mun ye min ye nin ko in ye n'i y'a kɛcogo ta k'a lajɛ Burama minɛna kun min na Burama tun bɛra ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ Karimu nɔfɛ sɛgɛsɛgɛli min bi tali kɛ ka ɲɛsin kuma kunfɔlɔ la sabula a bɛ komi Burama ye kunnafoni dɔ sɔrɔ k'a fɔ Karimu ayiwa Keyita i k'a dɔn a n'a kɛ a terikɛ dɔ muso a b'o kan Burama ko nin ko y'o kunnafoni sɔrɔ a tun bɛra k'o de sɛgɛsɛgɛ k'a b'o o ɲɛdɔn o de sɛgɛsɛgɛli senfɛ sa i k'a dɔn u sina ka koro k'a la ni k'a tunu sɛbɛnnikɛla ko nin ko ninnu kɔni u bɛ ɲɔgɔn dafɛ sabula ni maa min den a ma k'i ɲɛna Bakasiri k'i k'a dɔn i n'i ta kɛ ayiwa naamu lamɛnna ye nka Adama Darame kɔni min ye Sphinx tigi ye Bamakɔ ale ye fɛn caman fɔ ko in na ka taa fara min ye Vincent Huguet o fana ye reporter ba ye Express de Paris ninnu kɔni ma kɛlɛ in dabila don kelen da kelen sabula saya in kɛ furadama kana bila bi la Burama Ture hali bi n'a ka bi maa si den kelen t'a dɔn min kɔni ye Burama Ture a donna yɔrɔ min na Karimu Keyita ka avocat olu kɔni b'ara ka wulikajɔ boloda fantan naani bɛɛ lajɛlen la yalima u b'ara ka min kɛ nin ye ka mɔgɔw babali k'u da de wa yalima Karimu yɛrɛ de b'a fɛ k'i yɛrɛ jɛya sa wa ɲininkali tun bɛ bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra indépendant n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant l'indépendant min Ablaye Jara nin y'a ka fasiri ye min ye groupe armé et terroriste ye an k'a ma ko gati ninnu kɔni e ko i yɛrɛ ɲuman na u kɔni u ta kɛ bɛ ta tiɲɛ den da ye n'i y'a ta k'a lajɛ
Emugera. Ito nga sebe kala sa. Ai manyana de ko jugu. Sabla yesu ko fona ka tade de nyana. Ayo nam. Me groupe zarme terroriste ye. Jogo alaniya taka laje. Fasrige ba ka fola no ablay ay jaraye. Indépendant ko nana. Aya jara ka fo mi ye kuna fonu zorole ko fe. An ga force zarme malienne ve. Mi ye décembre galot le état ani douri ka se ata ani woroma. San 2024 yoro do be mi ye bamanju nu ndambe unya soso ye. No be talike jabali la te city la bezanga fo ka ta se enyonoma. Bara folo ka damne na décembre galot le ta ani duru. Mi ye onga esana ekulu keleke bawye. Ulu ko ne wulle go ka yanga jabali kuna no ni nambala ma janywana baye ka fo pickup do ko ni mi saba ko soso be mugu ni marafala marafa kisawla mi ye ni pangulu nunu ye no ye duru nu ye ko ni ya saba ko susu ka ke ba ko burje no temena ka boy baye o dugu je décembre ko leta ani woro san 2024 arme akoni ajira ka fo mi ye onga forces armées maliennes o yela gawo mara o fana konnana o gawo mara baye ka fo momolu bolo dale ko ni ye mobili do fana ye tuguni ni o koni fana kun sebe koro sosombe tajila ni marfa kise o yo fana sebe koro yalo ko keba go finfinguru no temena ka boy ma chama o yalo ndola ibaye ka fo terrorism ma chama goni ulube la harabi Allahu akbar na mana ke dinami o ba soro be ka walanda de chuma e kamula ni ya ta ka laje o fana bale ko la bezanga sectari mi ye force armées maliennes aye wuli ka joke ya janjo fana jalala mi ye AGS kata se jeni muma ulu munu salola yoro ko fole nunu ngonnana na be nyini ka kalo dama do bobi force armées maliennes no yere ubetu ka fa u yere la kana bingan wolota ka nyeshi onga force armées maliennes o ka opposition ma ni mbele jele ko ni ngeme sabu esa ni dona berela onga muguni kisati kuve no ye fama e wo ya jira fana ka fo tumanituma onga région mi be no gawe oni Nigeri dugumi no be danjela labizanga wati dola ibaye ka fo Niger sordasu ulu IS hukumu konnana eko otuna deme do onga forces armées maliennes ma wasa mi ye ni ndande me wole kelanu ni ubese ga fa ka banjogo mina munu ye atoni mi mbe yira mana ku shagli toto mi walima se mutonyo ga sebe ko ke ku kungulo ka yalo ukunjalati ku zebe suranga bo ka ande dibila ka pebeleke kundi ni wati dumo fora ma awo wala wati dumande de wati duma ko ndo ni blala baram ne bo kede ka wasa wa forces armées maliennes flen yodla aya nam adama de ko ni majugu ni asore ba fa alite hal siga tola mumbola mi forces armées maliennes ablay jaraka fola jongo ala wulika jow ani ango sana keleke panguru munu no lugbe yanga sani duguje ulu ko ni ye wulika joke mi ye songo ye o songo ibado okuntale me dugo yoro fana sero ye vafe o ko ni o flengolo njila ni ka o seba koro da kulunji mi ngele me sabu ye bi sigi baw bele jele ni so jabe nyona ni ngwe sebe mina ya salo ka bo elle ne para kono ablay jara aka fasire du baba siriki nebe mbulo bwaka do bi boni sebe nye sebe minu ka maswar de bamako ula maimuna dumbia ni nya ka sebe nye baba siriki ni mama nye ka fo yepuma ba folai ikako ba ke ode ba dafa hamadun ba alemi ikado naka korofo ka bo baba siriki ka don aywa mi ngoni tama ni kuma bo foli kadai bokasiri ki syndicat national des banques assurance microfinance établissement financier bokasiri ki cadre yalma abemi bokasiri ki cadre syndicat ni kera syndicat nyemaye bokasiri ki cadre yera jira walo ani yera jira ta pmaw on nafato l'afrika ke wali nyuma dike sina befu uda dinimbe bokasiri mi nye hamadunu ba e cadre atunune do iba fa ya nekunu bokasiri mi se ka keke chugo jumai na mi nye barakela keme ani
58 société UB Farm Mali bakasiri ki ka don nunu kile kelen dakele ka singa nu bele jele ge ka bɔ baara la u ni sɔrɔ minnu ka kan aywa makama minnu ka nga duma bakasiri ko a si tɛ di sɛbɛnnikɛla ko in yɛrɛ kɛra responsable des ressources humaines min ye UB Farm i ka dɔn u ka yamaruya kɔnɔ nin baarakɛlaw u ye mun de kɛ bakasiri ki i ka dɔn u ye wulikajɔ de boloda u niyɔrɔ nɔfɛ k'u ka grève kɛ maa 158 tile kelen u y'a jira k'a fɔ u ka cakɛda u y'a ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la yɔrɔ janyana n'a ma ɲ'o kɔ bakasiri tɔrɔmɔɲɔgɔn ka d'u ma u ye ɲinini fana kɛ bakasiri k'a dɔn u ka sara dɔ ka se ka fara o fana kan u ye ɲinini wɛrɛ kɛ bakasiri k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra o tuma min ye bɛnkan sɛbɛnw a nakila minnu bɛ o kan ka kɛ bakasiri k'a dɔn n'a m'o sɔrɔ an ka baarabila kɛ bakasiri baarabila dun a wa sariya b'u yamaruya o la sɛbɛnnikɛla ko ala ka n'o ci baarabila in kɔni kɛ u fɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na cakɛda in u ko fo ka taa ɲɛwuli sa aw sen kɔni tɛ don nin cakɛda in na bakasiri u y'u sen don u bolo don ka dɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn PCA min ye nin cakɛda in PCA ye o ko hali n'u taara hali ni ala jiginna ka na kuma a ye kuma b'a fɔ a y'o de fɔ ala ye dɛ ala ye dɛ bakasiri les 158 travailleurs arbitrairement licenciés ne remettront pas ne remettront les pieds dans la boîte et si ce même Dieu descendait sur terre a ye kuma b'a fɔ ale t'a ala ye a ka sabali bakasiri a ko sabula min kɔni ye se ye ani dabali b'a bolo hali ni jinɛ mana jigin ninnu maa 158 ka baara banna olu ka cakɛda in na i k'a dɔn dalu foyi t'u bolo se foyi t'u ye baarakɛla ninnu u kan ka wulikajɔ boloda ka ɲɛsin yɔrɔ minnu na service da minnu kan ka u kosuma olu dɛsɛra ko kɔni tora i k'a dɔn ayiwa Amadou Ba bolo Amadou Ba fulakɛ pasa ale dun a ka kuma ka ca bakasiri i k'a dɔn a kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ cɛfarin ye yalima sina bɛfu u ɲinɛna ninnu kɔ wa k'u ɲinɛn'u kɔ a mɛnna sabula ko in daminɛ u ye wulikajɔ dɔw kɛ babali kuma dɔw ni fɛn dɔw wulila bakasiri i k'a dɔn u bɛ kuma wɛrɛ de fɔ sa min kɔni tɛ ayiwa i bɛ ayiwa o tɔgɔ di cakɛda in min de UB Farm mɔgɔw ka ayiwa baarakɛla minnu gɛnna min don kuma ye kalo 9 dɔ bi a bɛ ka san 1 bɔ bakasiri i k'a dɔn dutigi damanda k'olu gɛn bakasiri i k'a dɔn n'a sɔrɔla jalaki sɛbɛn walima i k'a dɔn ayiwa sariya sɔsɔ bɛ maa bɛ se k'a fɔ i b'i da de nka maa 158 gɛn ka bɔ baara la tile kelen hali u kan ka min sɔrɔ n'a ma ɲɛ k'u bɔra baara la bakasiri i k'a dɔn o si ma sara wa dati don a kuma na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula soir de Bamako wula karamɔgɔ dɔ tuma ne y'o bila l'indicateur du renouveau ne bɛ o ta Yakuba Dumbuya nin y'a ka fasiri Yakubu ko an ka taa Keɲeba cercle kɔnɔ dugu belebele 10 olu farala ɲɔgɔn kan min ye Dabiya ani Genu ye ka se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka taama kɛ taama in kɛn bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye chinois minnu taa bɛ u ka babolo in dangandaw minɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen suwa k'u bɛ sanu kan k'o ɲini n'i y'a ta k'a lajɛ min ye tarata tɛmɛlen ye décembre kalo tile ta san 2024 nin dugu tan in maaw bɛɛ lajɛlen kɔni u ye u farala ɲɔgɔn kan kɛnɛba kelen kɔnɔ ka taama kɛ k'u ka dusumakasa jira k'u ka nisɔngoya jira kunnafoni yɛrɛ sɔrɔla Yakuba Dumbuya ɲuman na média min n'o o bɛ wele ko média Keɲeba kunnafoni olu de ye kɔrɔfɔ ta ni k'a sansalama o y'a jira k'a fɔ min y'u ka dugu jukɔrɔ nafolo ye siniwaw b'a la ka bɔ ni anw yɛrɛ ka maliden dɛmɛbaajugu dɔw ye n'an ko a ma ko complices olu kɔni de taalen bɛ fara ni chinois ninnu kan ka to k'an ka dugukolo u b'a halaki cogo min na u b'an ka kungobolo u b'a halaki ten olu ta jɛni o ye bawo n'i ye sanu kofɔ bɛɛ sanu mana bɔ a bɛ kɔni produit minnu ye o produit ninnu caman bɛ yen a bɛ dadigi kɛ maanifin ka kɛnɛya na min y'anw ka babolo ninnu ye a bɛ woyo ka sɔnsɔn ka taa don o ji minnu na maa o maa bɛ yen ne y'a min sa i ta bɔnɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasirikɛbaga ka fɔ ye n'o ye Yakuba Dumbuya ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye média Keɲeba kunnafoni
ye olu ko ni duguta in maabaw kɔni bɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka taama ko jamana ɲɛmaw u k'u kɔfilɛ u ka dugu ninnu na dugu ninnu n'a ma ko ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na min ye siniwaw ye o kɔni o bɛ ɲini ka tila kɛɲɛba sɛrɛgili a dugukolo bɛɛ lajɛlen kalajili la dugukolo o b'a la ka tiɲɛ siniwaw fɛ cogo min o b'a la ka tiɲɛ ten ko jɔnni de kɔni dogon bɛ nin ko in kɔfɛ ni ka to ka siniwa ninnu ja gɛlɛya ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nka n'i y'a lajɛ min ye dabiya ye ka taa se genu ma o dugu olu kɔni o bɛ duguta in na wa u bɛɛ y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ an ka sigida lakanali baaraw ma ministère de l'environnement et du développement durable ka taa se dugujukɔrɔ nafolo ko minisiriso ma ministre des mines ninnu bɛɛ lajɛlen k'u fanga fara ɲɔgɔn kan waasa min ye nin taabolo cɛjugu ye siniwaw bolo kɛɲɛba sɛrɛgili kɔnɔna na a ko f'u ka se ka siri a dan na bawo ko sanu min bɛ bɔ siniwa ninnu fɛ min ye dugu ye a nafa foyi tɛ yɛlɛ dugu la ni kasara ni gɛrɛgɛrɛ tɛ nin ko ye sɛbɛ sɛbɛ min na y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Igraki Dumbuya a ka fasiri Siriki mbala cogo bɛ di karamɔgɔ tɛmɛ tunkara ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau o de nin y'a ka fasiri ye o de ko affaire Etienne Fakaba Sisɔgɔ n'i y'a ko ta ka a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa kofɔlen ni sanayɛlɛ kalanso yɛrɛ lakɔli karamɔgɔ don n'an k'a ma ko docteur Etienne Fakaba Sisɔgɔ ale kɔni décembre kalo tile fila tɛmɛlen san 2024 donc ala a kun ye laɲini min kɛ n'o ye ka tubabukan fɔlɔ ko interjeter appel à la cour d'appel cour d'appel a kelen kɔ ka taa ka ko da yen kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ olu y'a jira k'a fɔ tribunal de grande instance min n'o ye kiiri kun fɔlɔ kɛ ko jɔn ko ala olu b'o ka kɔrɔfɔ nɔfɛ n'o de san fila ye o bɛ dasi a kunna san kelen a b'o kɛ a datugulen don san kelen tɔ o juru o bɛ don a la n'aw k'a ma ko sursis wa min ye maa kɔfɔlen ye fasirikɛbaa ka fɔ la a kɔni a datugulen depuis a waati kana se bi ma b'a ye k'a fɔ kalo 8 a y'o kɛ kaso la a bɛ jira k'a fɔ sa min ye a tɔ ye kalo 4 a bɛ bɔ ni ka taama daminɛ Bamakɔ bɔlɔnfarancɛw la n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'a bɔra a ka s'a da la dɛ wa nin kaso ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a kan ka min sara faso ye o de ye sefa wari $3 ye a b'o sara dommage intérêt n'i ye a ta ka a fɔ amandi sa amandi o ye $3 ye sefa wari la a kan ka o de sara ni kaso kɛla ka ban n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ maa kofɔlen jɔn ko ala tɛgɛ da la ka ni k'a don kaso la marisi kalo o tile 25 san 2024 wa maa kofɔlen ka se k'a ɲɛgi k'a fɔ a kan ka san fila kaso kɛ ni san kelen a b'o kɛ a datugulen o kɛra mɛ kalo tile 20 san 2024 kelen o kɔnɔna na maa kofɔlen a kɔni a ɲɛgila k'a sabu kɛ ale ye kumakan gɛlɛnw de fɔ livre dɔ sɛbɛnlen kɔfɛ sa ka ɲɛsin camancɛrɔ fɔ ka ɲɛmɔgɔw ma n'u ko atteinte au crédit de l'État juge kɔni ye a ka taabolo n'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ni k'a mɔ k'a kɛ o ye wa k'a bɛ kɛ sabu ye ni ka dangari kɛ an ka jamana yɛrɛ ka basigi la nin bɛɛ lajɛlen damanda n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o de kɛla sabu ye a ka docteur Etienne Fakaba Sisɔgɔ a ka se ka don kaso la nin ko ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ o de ye a ka fasiri don Bakatiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako wula o don Bakatiriki i k'a dɔn san 30 ni kɔ sɛbɛnni o tɛ batara ko ye siga t'a la maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko laya jarakɛ laya ko kunungo Bakatiriki i k'a dɔn min ye marakala Bakatiriki nin kɛra nisɔndiya da ye binkannikɛlaw ani bamanjiw maa t'a dɔn min ka fisa min ye sabula n'i y'a mɛn bamanji a fɔ ko sonba kule o don minnu kɔni ka baara yɛrɛ bɛnnen don a bɛ binkanni kɛlɛ kan garaba misi 400 ani misi 35 sɔrɔsiw y'o de bɔsiw la ka tila k'u bɛɛ lajɛlen fa ni k'u ban Bakatiriki k'a dɔn binkannikɛlaw bamanjiw Bakatiriki k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ u ta in dɛ awa diinɛ koyi ayi ni binkannikɛwale i k'a dɔn u b'o de kan o de don Bakatiriki u bɛ wajibi da dugudenw kan olu ka jaka bɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ wali misiw u b'olu fana suɲɛ Bakatiriki k'a dɔn sɔrɔsiw ma kɔrɔtɔw ma u ye waati jan kɛ tuma min f'u kelen ka misi 400 ni 35 fara ɲɔgɔn kan u bara k'olu dɛndɛn dɛ Bakatiriki k'a dɔn avion sina ka wuli ni
sanjɛ ten o ɲɛna n'u ko law kisɛ kelen de ye min ye misi minɛ Bougazelli k'a bɛɛ lajɛlen bɔrɔndɔ misiw nɔfɛ ni k'a ban o ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra jabali kɔrɔyanfan fɛ sabula min ye Nampala ye ale ni Moritani u man jan ɲɔgɔn na n'u ye bamanjɛ kɛwale in kɛ tan u bɛ se ka boli k'u suru Moritani kɔnɔ ten an taara don ni Moritani de cɛ Bougazelli i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen daji ni ka misiw gɛn ni ka na n'u ye fo Marakala sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni bɛna kɛ laada ye waati i k'a dɔn sɔrɔsiw n'u y'u fa k'u ban u bɛɛ ayiwa bolomina ninnu da ni baganw don ka na n'a ye nk'i ɲininka Marakala Nampala n'a lamini u na waati jan kɛ sa ka taa se fo Tɛnɛnku ma Moti mara la u na waati jan kɛ u na lafiya nin binganikɛla ninnu nin zonba kulew Bougazelli minnu kɔni da ye bingani kɛnɛkan garaba ye a k'u na waati jan kɛ fo ni kura poyiriw kɛrɛfɛ sa dɛ n'otɛ ninnu kɔni olu bɛ nin ɲini ka si tunu Bougazelli u nana misi 435 di faamaw ma maa minnu da ye misiw ye Bougazelli ayi k'a don u bɛna wele k'a d'u ma ni tamasiyɛn tɛ ka misi la kun ayiwa nka maa caman bɛ yen tamasiyɛn tɛ u ka misi la u b'a dɔn awɔ misitigi ninnu ka kigu ka se hakɛ min ma u ka jugu hali ordinateur awɔ ye tiɲɛ awɔ Bougazelli nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ Taba Tunkara sɛbɛnfura minnu n'olu dun b'an bolo kɔrɔ ko minɛ san nin na yan waati dafara anw b'an kɔ kɛ n'aw ka kɔlɔni kɔ ye ni Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛn kuraw bi bɔ an bɛ olu lakali min ye Sylvie Vartan ye ale tun bɛ YouTube ani Facebook kan ka kumakan cɛri i k'a dɔn fiɲɛ fɛ o ye Hamɛdi Jakite kunnafoni labɛnni k'a lase Boubacar Sidiki Daba Tunkara wa salam